Yiri nin, an bɛ baara kɛ yiri na nin, an bɛ baara kɛ la kɛngɛ de la nin. Dɔw ko cɛncɛn, dɔw ko ko banimo. Maliyɛnw la hakili ko banimo. Banimo. Voilà, e t'a den la, i y'o ba boli. Voilà, a den de, a den de ten. Donc maliyɛnw ko a ma ten de ko banimo. N'i k'a kuma fɔ yɔrɔ o yɔrɔ, u b'a lɔn. Yiri nin, ni muso kɔnɔma ka kɛ, ji dɔ bɛ kɛ muso fɛ, a tɛ se ka jigin joona. Donc n'a sera yɔrɔ dɔ, u b'a fɔ a ma ko jikalan de b'a fɛ. Jikalan nin, a bɛ kɛ bɔla ten, a bɛ kɛ bɔla. Bon, ale le den, den fagala muso kɔnɔ. Yiri nin, yiri nin kɛcogo le, ale den fagala muso kɔnɔ. Ni a kɛla muso nin na, i bɛna yiri nin tigɛ k'a don daga la k'a ko, a bɛ k'a minɛ, jikalan nin bɛ ban, a bɛ bɛrɛ ka bɔ a fɛ pewu, a tɔ bɛ to den yɛrɛ. Donc an b'ale kili la ko cɛncɛn. Yiri nin, ale fana a ladɔn bɛ baara la k'a kɛ foro baara ye, a ladɔn bɛ baara la ka hɛrɛjɛgɛ ɲini a la. Donc yiri nin, a kɛɲa ka siya n'i ka min lɔ, i bɛ baara kɛ ale de la. N'o tɛ, yiri dɔ bɛ yen yɛrɛ, i bɛ se ka yiri fɛn caman sɔrɔ, a bɛ baara kɛ la, mais nin le ka nin lɔ, i bɛ o le ɲɛfɔ. Dɔ bɛ se k'a fɔ k'a seyaw bɛ yen, mais a kɛcogo n'a ɲacogo le, an b'a ɲacogo le ɲɛɲini n bɛ se ka min kɛ. Donc n bɛ baara muso ta jikaranko nin buru kɔrɔ. Donc a bara, a fana a ladɔn nin bɛ baara k'a k'i ya foro la. Dɔw b'a baara cigafara ye. N ma fili ma ɲina ye dɛ. Kuma a ladɔn, a ladɔn bara kan. Aa, a ladɔn bara, ladɔn bɛ baara hɛrɛjɛgɛ buru kɔrɔ. Banimbo. Banimbo. A ladɔn bɛ baara juguya buru kɔrɔ. A ladɔn bɛ baara k'a kɛ, bon, o tɛ yɔrɔ bɛɛ. A ladɔn bɛ baara k'a kɛ ciga fila ye. Ciga fila, ciga fila. Ciga, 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 ciga kelen kelen nin bɛ dɔn n'an bolo. A ladɔn bɛ baara o ye, a bɛ a buru bɛ kɛ k'i ko. Non, a ko an ye kuma a ladɔn kan fɔlɔ. A ladɔn. Voilà, donc a ladɔn, a bɛ baara nin kɛ, a bɛ se ka kɛ juguya buru ye, a ladɔn bɛ se ka kɛ feere, feerekɛbagaw ta ye, a ladɔn bɛ kɛ ka mɔgɔ ɲumanw ɲini, a ladɔn bɛ kɛ fana ka foro bara, a ladɔn bɛ kɛ ka ciga bara. C'est à dire, o bɛ ye foro bara ye, sumanden, suman fefe fɛn bɛ suman kɛ la, i bɛ se ka ladɔn bara ka kɛ o la. A bɛ baraka di suma ma. Voilà, a bɛ baraka di, mais si là-bas, a bɛ baraka di k'a kan quoi. A bɛ don i ya foro, a foro kɔnɔ. Voilà, n'a bɛnna ala ma, ala bɛ na o ko nɔgɔya i bolo ka sababu ɲuman d'i ma a ko kɔnɔ. Donc min bɛ fɛnkɛ baniko ta yɔrɔ ye, ale de ten. Dɔw b'a fɔ a ma ko kɛŋɛ, a jurakan an fɛ yan, an b'a fɔ a ma ko kɛŋɛ. Kɛŋɛ. Voilà, donc nin bɛ ale ta buru kɔrɔ, ale de ten.